Espace d'interpellation, o ye damakasi kɛnɛ ye ka ɲɛsin malidenw ma, degun bɛ minnu da la, n'a fɔyɔrɔ t'u bolo, a jigiya t'u ye, olu ka se ka na ɲɛfɔli kɛ jamana marabagaw ɲɛma. O siratigɛ la sa, maa caman de bɔla Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, fo ka taa se Kidal, Menaka ani diaspora maaw, ni ka na u ka hakɛw ɲini a kɛnɛ kan. Dossier 554, o de tun bɛ kɛnɛ kan. A dosiyew cɛla, u ye 27 de ta, minnu fanba bɛ tali kɛ dugukolo koɲaw kan, kiri bunakun kan, ani maa minnu ka saraw kɔni ŋanamuna u ka ɲɛmaw yɛrɛ fɛ. Dosiye 430, o de tola kɔ, minnu bɛna lajɛ. 90 bankɛla o ma, 7, o ye wasa sɔrɔ. A damakasi kɛnɛ kan, médiateur de la République, ale min bɛ nin koɲaw yɛrɛ ɲɛma, a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko salon ta kɔni, ko nimisi wasa sɔrɔla damakasi sɛbɛn 38 na, ka bɔ damakasi sɛbɛn 599 cɛ la. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Banbara tɔgɔ la.